kuru an nɔfɛ ka taa fɔlikɔrɔ an baro minɛ ka masɔn wele ka taa so jɔ ka ban ka soso bɔ a la n b'o kalama muso in na mais Seba ye kuma kelen fɔ bi o de ye ne jo kala fa Lasi wula k'i jɔ sa k'a y'i kali Ala la k'i masiyɛn a ba la ko san kana na Ala y'o makutu a ye ka tila k'o to a ye n ka maaw sɔrɔ hakili la ko muso ɲuman ba ɲuman n'i y'a fila sɔrɔ i tilala cɛya la ka ban a ye bonya min kɛ o tɛ dɛ sɔn mana tiɲɛ jo bala sɔn mana ɲɛ maaw bɛ ɲinɛ ne kɔ nka muso in ba ma deli ka ɲinɛ ne kɔ su kelen i ye min kɛ ko barika Ala k'i cɛ ka merci ne bɛ bɔ kuma la. Afu de b'a kɛ to dɔɔni an bɛ Ala tanu k'a barikada su in na ne kun bɛ sunkalo kɛ la n faso la layidu don ne Lasi cɛ nin kɛnɛ n'a sigira ne ma ye o b'a sɔrɔ n tɛ Mali la n bɛ Lasi ba fo i y'a mɛn tigɛ ne kunna ni dara i b'a fɔ sababu ɲuman Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan Banbɛra ni Lasi dunanw ko tɛ dugukolo dɔ ye min ye mais madame Seguba ye fɛn dɔ kɛ ka kɔn piɲɛ Seguba yɛrɛ cɛ n'o tɛ cɛ bɛɛ tɛ se k'i muso kanu bilahi mais ni arabula da a bɛ fɔ muso minnu ma ko Modibo Kayiro nin y'o musow dɔ ye hɛrɛw ba de ye nin Seguba i jɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye cɛw tɔgɔ fɔ ne b'a ye dɔrɔn i b'i muso ba min tɔgɔ fɔ musow cɛla sita b'a la sita i cɛsiri n'a fɔra ko maa ɲɛna i lebura n'a fɔra k'i ma ɲɛ i lebura bamanankan kɛra fila ye mais maa minnu bɛ lebu ni saya e t'olu la bari e bɛ Seguba yɛrɛ de fɛ o kumana n bɛ kuma bila barika ba fila la bi ta ko tɛ dɛ Seguba tɔgɔ bɛ da yan don min na Seguba muso ye min kɛ ne Banbɛra a kɛra Ala ɲɛna n y'o de fɔ n ko mɔgɔ ye mobili di Seguba ma u ye duw d'a ma u ye fɛn bɛɛ d'a ma mais ne ma d'a la ni maa bɛ Seguba fɛ diɲɛ bɛɛ ka diinɛtigi Lasi bɔ ka den wolo k'a tɔgɔ d'a la o de la n ko Lasi ni Seguba se ka kɛlɛ fɔ lahara bari n'i ye mobili di maa ma n'i dimina bɔra i bɛ se k'a minɛ a la mais ka den di maa ma i tɛ se k'a minɛ f'i ka sa o i tɛ se k'a tɔgɔ bɔ a la Lasi ni ce maaw bila yan. Nico, that's all.
Alago, ole mini ante bela.
Bavora Nico akiwa fe voluta. Tino kuono kadire. Amodi. Ni sa tete. Ye double love woman. Do you mafia?
dugubla ka falla da wuli ina tigi la sikote beni wulu fare wo na mo ibara beni fu wo ibara ikumbeti ki wo ibara ka so ke sikola ikumbeti abese ka kuma ya le butala dabo muso dɔ filɛ so kɔnɔ ya ko ale yɛrɛ ma ya k'a bɛ san 5 bɔ ale de y'a da bɔlen ka bɛn lasi barama sali lasi de bɛ fani tigɛ ale ye ka tigɛ a den ninnu k'a ye lasi jɛnsa lasi 400 ɲuman tɛ fɔ a tɛ sara son wali kɛri lasi ko ala kana son wali kɛri a filɛ bara kɔnɔ jinɛtigi lasi ko ten ale n'a woro fili san woro ma sɔn mɛ ko kɔmaren 2 sigilen filɛ simisi ye kelen kana turbo gɛman kelen kana k'a ye sɔsɔli la ale ni seguba tɛ la k'a kana ɲɛfɔ k'a y'a kado bɛɛ da i ma mɛ ko jinɛ ko ka y'a juru jansa sefa 10 fɔlɔ k'u ko bila ngɔnɛ mara kɔnɔ yanni ka lasi wuli kɛ ɲinɛ y'a san 12 ye de a ŋɔni minɛ fɔ yɔrɔ a bɛ jansa 10 ko barika an ka seguba a bɛ bɛn sun nɔ jangro kalan ke sirif na turun dale ajam so dale sirif na nalla si nasra kabulagro munga no le bulagro se du bulagro se du malaga bulagro kai bade ira so kare baba ko bi mo ka sauba sangare wele boy sangare wuli ka bosu horo ito waju tanda afude dogomanin kamara na badim ne flamzo ona le dasi pakilini ko la si balema ido i balema nyare bagi balema fe balema nyare bagi balema fe me bari nyuma ne tali ko sa bari dibu tali de no da kuma dibu te bana bakile la si ko ginja za ka blanco ne kara ko fa flanco ne ko fa magora minda mogon lo to sugule mai wol te ka bi mu te da kello magala flidi sibi nale la sina faso nyini ka do sibi ni la sina wulila ka lo kenenika ko ma ka sibi la sike ka sibi la wa ni bite ni sibi la zimu wa sibi ka kuna yi ay fana nale kana maninga ya ira la sikere fe umun kamara ani sina yo anu ka jama ay bela de lembe ya tiga ya mangro ya uro ya kanya man ngai de suba tiga ngone fa bebe bismillah dunia tamara sini lo mariga
Somebody to me, you like running on Kakuma. Speaking of Managua, nothing you get somebody like Kanga at Rio Louis. But I can put you. Speaking about Thomas, the Ricky Pariga. Afagawe ni wandalaje. Atonu ni wandalaje. Koragawe ni wandalaje. Ufa ulo fe frabe ukati julo fase ubama. Ni mabuwe kiero bako keruwe. Ukatano e manina. Ninya nyongoe kana sikuma. Como a mí voy a carangar, como a mí no voy a carangar, como te carangar. No se la jalabule, mano, sugar. Si le quieren llamar a Mariga. Aquí no puedo hablar de ti. Saka bolo flangla sini sita kelen udo biyasi koloja kalefanela udo sewa poke meklana ni minyala maraikana ambamba nyini ka fatwa lakini buza kana doni ina omba nyana tita doni ni lakini bolo Wololaro, Ameba Wololaro, Alpha Wololaro, Puranakulo, Anijogo, only out there. Flying happening. People are going to go. Oh, my darling, if I were a judge, we're on good running. He never running. Tu badal lagi ni tu boloi. Kita kena. Karena penuh dah fana. La sina mandeli kasgairo somo mi fongo kroke ko mi to morore Aku tandale bulu. somo mi kuna mandele ke na mi to me oro sika mareni su kine la sina no mi ya barata la sina jele musalo madofo nu yo kono voloni ani mataru ke yela lani ani jele donga yela lani nu yela la ka se so sanfe boy sikale bulinga boy ayela la maretla
je muso ni more fe wodo zo deso ala sine kuro ndo zo wole kamele kagele katura bele bele wole tura da zumana nyaya bu bele bele wala la nyaya bu se do deso afuja barka lori juru foto lori na le kun ira fo ku fingwa ba ere fra ina tigi la sikoma ako ika tana ni juru la sa ko fly da lala almami do da la saga ya kan ko jugu kuna sira kan ira ya san almami suba ke islamel ri ka islamel ya ko so ka be saga wuli ka wa kan ka tla kala dia sunno me ka almami ya di me adala ya o flana musokoroba dɔ ye tamasere y'a bolo la a kirifɛsen bɛ k'a dun o dɔ fana sera k'a ye sa wa dimi ta ka bɔ a kan ka taga k'o ladiya k'a fɔ kɛ ka n tana ni jansa mɛ n'o ti ka n tana jansa bɔ min b'a jansa bɔ k'i k'o fɔ k'a b'a jansa o la a ka kalanden karimu dasi 1000 bini ko kɛ 400 di ma ko kɛ 200 di panbera ma 200 ko ne k'o faamu an k'a dɔn ni kuma tɛ caya la n tana y'a de n'o tɛ kɛ kun caman de tolen tana nin nɔ Para baca doa mangga nanti mufali dengan TV. Siapa bawa barga? Lazim mana buatnya. Kuasa nanya tiga zulai minasi tani menara sini. Mana siru wasabiru. Alami macam mana lagi? Manda kuni arifaru wa mandi lai baki. Wambele be mi bro no e alai. Ale tati ba. Ala tumi faida di joma, ala tumi faida di kirau ni seba uma. Lango kuro mazuri ndofie. Ala munga ko ira kirala ya no ya kafiri do ya sirni tafoi. Ruko ndo. Kila mazega yere fili. Mesali kuma do ta o do. Oni ya me kingo no bongo do la kingo ro fra be. Ala munga. Ai billahi katika ni flat lazo rabi nasi lazo rabi falake o bena ta fo kuluko no do antigara na ile omo ye bonina na nyoye kura na kono dunia de bawo diye mo kenya ya la ni maga baraka te ko kurare ala ta ke be abendo kono na munia tse ka do wala sila ta la sala kullu wala la ya to ko ala kira ina to kirebe ni we ala kirebe to we awre ta ko na ndiye kuna na beka ala to wani Muhammadu to we kulokile ba be fara nyonga je ku fonda bunya na boro kulokile bako niye moru to fa mesawa wanda bore murila bayamba muri fayamba muri Gawe muri no bolo dulu. Nishu. Lazim dina so je mura meso do. Na na be mi kane siri mafu. Torolam jena do ne majena mata.
Traoré Musa motika dɔ nana ko Mulayi a ko ale bɛ jigiya bulon fo ka waleɲuman dɔn ale b'i to moti ka dusukɔni ye Facebook kan ka dusukɔni ye YouTube kan a sababu ɲuman ye jigiya bulon ye ko 400 ko k'a minɛ k'a di jigiya bulon ma ko k'o don crédit la n'o tɛmɛna ka bɔ yen da dɔ Mama Tamba ka da don a ko dɛkɔrɔ de ye bolimafɛn san ka d'ale ma mais ni bolimafɛn tiɲɛna ale mana se Lasi ma diɲɛ don o don Lasi bɛ wari d'ale ma k'ale ka taa bolimafɛn nin dilan k'a bɛ Lasi fo o jigiya la ba kelen ko ka Lasi jansa n'a ye ko k'a bila bara kɔnɔ 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu Musa ne y'o fɔ kirikirimasiyɛntɔ de ka ca Bamakɔ kɔnɔ yan o ni jinɛtigi tɛ kelen ye don min na an bɛ fɔli kɛ Warabugu la Usumani Ba Sanogo ba tɔgɔda don Lasi ye kuma kelen fɔ ye Banbera su na n bɛ segin a kuma kan Ala da o dɔrɔn ma Bamakɔkaw kan k'a dɔn ko Lasi ta tɛ kirikirimasiyɛn Lasi de ko a don su ko don dɔ bɛna Bamakɔ yan ko ni saraka ma bɔ ko bilayi ko maaw b'u to so kɔnɔ ka kɛnɛmana ɲininkali kɛ mais Bamakɔ ka m'a faamu dɛ coronavirus ko daminɛna yan maa caman tun b'i to i ka so ka ɲininkali kɛ bɔ i k'a lajɛ kɛ sɔrɔsi ni mɔgɔ tɛ filan ye a kɛra Bamakɔ yan awa jinɛtigi wɛrɛ m'o fɔ anw ye dɛ Lasi y'o fɔ an ye Waraba Caco ka so Lasi min ye ne kamana ka Bamakɔ jinɛko la i b'o dɔn sanji de bɛ tile ka jinɛtigi caman gosi jinɛ tɛ wuli mais n'i ye bɔli ni faji kɛ min kan ko jinɛ wulila kirikirimasiyɛntɔ de ka ca n'o tɛ o ni jinɛko tɛ kelen dɛ Banbera a y'i dan tigɛ n'o tɛ motɛri min bɛ ne la a bɛ fɛ ka wuli i tulonkɛ ni fila b'a kɔrɔ c'est jinɛ wulitɔ ko jeune fila bɛ yen simisi gɛman bɛ kelen kan ko bɛ kɛ sɔsɔli kɛ Lasi ni Segu b'a kan k'ale ka woro yɛrɛ ban o petini fila filɛ ko na n'i yɛrɛ yira o tɛgɛlen ka bɔ yen ko sɔsɔli kun mun de k'u ko sisan ye Lasi muso de ye ko kun b'o sɔsɔli kan i y'a fɔ o tɛgɛlen ka bɔ yen n tɛna min fɔlen sa Lasi buruli a dusu bɔlen a yɛrɛ ko na fɛn dɔ fɔ o gɛlɛman dɔɔnin dɛ o ko alimami dɔ da la o alimami filɛ yan ko k'ale ye mɔgɔ lasalikɛla a yan kare kɔnɔ nka a tɛ misiri kɔnɔ mais degun min y'ale kan Ala l'o dɔn ko f'a kana yɛrɛ yira parce que ko jɔn kana sa ka degun to i kan k'a sɔrɔ a tabaga a ye alimami na i y'a faamu k'a to yen kɔni Lasi di ɲɛli a Segu komi a Segu b'a jansa ale mori ko ko c'est pas vrai que cɛ k'i kana degun min bɔ ten k'a kɛ f'i ye yan o tɛgɛlen ka bɔ yen sɛbɛden kelen 2000 malobɔrɔ kelen k'o di alimami ma ko k'o di alimami ma ani sɛbɛden kelen min bɛ degun ta k'a ba kan alimami i dun na ye o yɔrɔ sa dɛ a bɛ na dɛ a tɛ na la nin mori y'a de fo e ko tɛ sa e ye sɔrɔsi de mɔgɔ fagala ko ka ba fila d'i ma i k'i jɔ yan sɛbɛnni kelen bɛ sɔrɔ k'a d'i ma k'a da malobɔrɔ kelen kan jɔn ko Ala bɛ dɛsɛ min fɔ la nka ti feere Amadu Sida dasi ba kelen ko ka jinɛ jansa ko jinɛ hɔrɔn de 200 ko ne k'o faamu cɛ dɔ ni tɔgɔ Kasim dasi 400 ko ne ka 200 bila ko ka 200 di Segu ma jinɛ k'e hɔrɔn de an ka kaya ha Usman Marseille
ko lasi jansa ba kelen ka bila bara kɔnɔ a ye talale an ye denboli min kɛ sisan lasi fɛ yan ko ŋɔnifɔla dɔ tun bɛ yan ko togo a ye ŋɔni ta k'a da sɛmɔri tɛmɛlikan na a ye ŋɔni la sɛmɔri tɛmɛlikan na sɛmɔri tɛmɛli ko ni ala sɔnna ma n'a bɛ fɛn min k'a ye a don a tɛ dogo ko n'ale bɛ min k'a ye don min ko tɛ dogo bisu na sɛmɔri tɛmɛli ye mɔnturu kelen ta sɛmɔri tɛmɛli ye mɔnturu kelen ta bi ka lasi jansa n'a ye mɔnturu tɛ tɛnɛ ko quartier n'i y'a fɔ mɔnturu dɔnnaw b'a dɔn Amadu Togo ko mɔnturu tɛ tɛnɛ ko mɔnturu quartier a dira a ma k'a t'ale k'a d'a ma a bɛ san da min na mɔnturu k'a bɛ san da min na bɛɛ b'o dɔn lasi ko y'i jansa ye lasi ka kalanden Dawuda Kɔnɛ ko ka bɔ ka lasi fo ka lasi ba fo ka Seguba fo Seguba k'i ye hɔrɔn ye min tun b'ale daw la hali ni maaw t'o dɔn ko Banbɛra b'o kalama silamɛya ba wɔɔrɔ bɛ yan ka 1000 di Jelimusa ma ka 1000 di Banbɛra ma ka 4000 kɛ ka lasi n'a ba jansa k'o bila Ngɔni bara kɔnɔ est-ce que bara ma fa sa ne ka 1000 filɛ jina k'i ye musokɔrɔba min fɔ k'i b'a kɛ kɛntɛnna dɛmɛ kɛntɛnna jansa k'o nana lasi furumuso Aɲa k'i k'i bolo yira lasi furumuso Aɲa k'a bɛ ala tanu cɛ ɲuman sɔrɔ ye k'a b'a cɛ fo ka cɛ ba fo cɛ min y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ n'o ye Seguba ye ka Seguba yɛrɛ fo 3,000 bɛ yan ko ne ta 1000 ko Banbɛra ta 1000 ko ka 2000 bila Seguba bara kɔnɔ lasi furumuso Alima k'a b'a cɛ fo k'a b'a cɛ ba fo k'a bɛ Segu fo a ye 2000 sɔrɔ ko ka 1000 bila Seguba bara kɔnɔ k'ale yɛrɛ ka 1000 faamu o 1 filɛ o kɔfɛ Baru lasi ka Dawudabugu Sikaso Baru a ye 1000 ni 400 sɔrɔ ko ka 1000 kɛ ka lasi jansa ko Banbɛra ka 400 jan faamu wa kelen ko k'o di lasi ba ma Baru ko ten ko alimami ka malobɔrɔ filɛ a ka 2000 dilan ma sɛbɛnni dilan lasi ka filamuso Siselakaw o ye 1000 ni 400 di k'ale ka 400 faamu ko ka 1000 kɛ ka lasi jansa ko k'a bila Seguba ka bara kɔnɔ 1000 Jelimusa téléphone lala bingɛ a n'a kɔrɔkɛ Mamudu jina jansa 200 400 ka bila bara kɔnɔ Dawuda Sugunikura ko 1000 bɛ bila bara kɔnɔ 200 ne tari o dani a ɲɛnabɔlen wala na ɲɛfɔ ye joona dɛ wala a cayara kojugu de quoi a na ɲɛfɔ joona lamɛn
Abang mama, aduk male kemana? Boleh kemana male? Voilà, V. Ale ni baru bale make. Ani lasi jandong ke. Kabo Burkina. Konale kabo Burkina. Lasi min kale. Usman ale sima. Etasi kemenani soro. Ka kema fla di Sogoma. Ko ka kema fla di Banderama. Mara musribi. Oye kemenani soro. Ka ka lasi janza. Ko ka di Sogoma. Kema fla. Oh. Mugorake. Alif lam alafu. Lasi kanga ala barkala. Samwani ko ye tomino. Imala kari. Imala kusi. Imamalu. Ikanga ala barkala wala mesul no kudo le kale minya. Sika ke maran. Fendo oli. Sebuah fendo gini berita ibu boya balasa. Kairam suila punya kan. Nonda nyala ko ngato musulu do yin na kuna furu dari na nyatoro na mandile kala la musula musufuru masih nyala ma ubi am gabara kama soma ibra ni madia ka do munu no ibra ko ko lenga bo ibe horon di ka ka tu mususita furu do foi de ni ala ma nonde de fikali na fe fra furu ba kamara abarka ka boya ko ise lo mandi kinda le de duro sakwati mo isuguli ni le wora le ko tra la kabla sonu fi a wule kuru de la si mi ata suguro e wanya ka infu ma sugude kamara bana ni makabana kanta kama de ko sere gira dima kama ni samne ko ala no koro no waye fra finala mi no ya lo ni nai parce que mun lo ni nai tiya mun sorota e bola mun tetola ya lo ni kofe fo ko afo kike yere ke fengo de ka so te ka mini ala ma ke mini e ma ese ko to le mo ni kofe non de ko ko tem sampiz bane samoro fairi masro sin oro kasidi mo ko te yere le dibiri ko yere do benye same sidgi yala dindgi yala sani mo kemi anga de ka sere nyongo fe ko batigi yala muso tigi yala mo tigi yala ba mo mi dia dia ro le mo tigi barka mo tigi yala kana kifu te tigi ya bion fu bini jigan felu se di ne gana me fonyo ya no makela no te jigan felu se di ne gana ko me fonyo la no makela barka lon na wulle ki tuitan ore la lon na le sola ngi dusu kana bonni siana ni saya mo be malo me isi ko kuna no de igana tarata ka ki jwara tarata ka ki bulo ko la si jwara ibulo ko barka ko mi jama ka jamo ko la wuli te yi abe fo bon nam sangre kamara ay sangare afamuna no amro sangre bende aha lazika sangare kodo samu ga anyi gwa malakari nam lono ra gwale ya nene wule nam ki wata korbar kana giban samba ko hongo ko munongo ko ji wolo mugu korbar namu kamera nyetewa ay parfendo ko ga de mu sokora bam barga lazika sabanu fa wala sanwa ko lazika selma fene kala sabanu ko ala na sansan dan ko lasi be salba fon kara sabani da mana sabanu fa ko ga parfum ne ko parfum be an sabani fa koti ko ka di bakka jama bitigi diri magaroni karton kele ko ka ke ka lasi ba jansa ka di lasi ba ere ma kasim
kɛmɛ seegin ko k'a kɛ ka lasi n'a ba jansa seguba ko kɛ 100 bila bara kɔnɔ k'ale yɛrɛ banbɛra kɛ 200 ta ni min ka dantigɛli ma kɛ o ko a ɲɛfɔ kadɔ ma dasi 200 ko k'a kɛ ka lasi jansa ka bila seguba bara kɔnɔ fulakɛ ali o terikɛ bɔgar lasi n'a ka kalanden jansa 200 ko ne k'o bila 100 bɛ bila seguba bara kɔnɔ o filɛ ne ka wakale de bɛ na o fali kan na wakale de bina fala a kana wakale de o bila o bani ka bi buru de cogo na ko ne ka jeli muso a kelen dɛ musala ka ba número que era las ko jeli musa mai na musoro ko e kariya ko comme entre kuma dɔ la se la boy ko k'a k'a bolo yira sereya a n'a bolo yira n'a ma ɲin'a kɔ bɔlɔli de o digila i de sen na komi ale yɛrɛ sen ma ɲi e tɛ nkalon tigɛ koyi fo kana se kaɲaga fɛ kana kɔrɔ nɔ wallahi oce kamara barika tren fala sama ya yagu ko to sama pako makaran ni ndo makaran de tege ala o wai ni mo te nu sudare la si janza dasi kama fla ko la bararo jinatiki la si kamara namu ko musokɔrɔba ni ka bana fira zaban ani jala k'a ka tugun la ko ɲɛni ka to a tɔ kɛ dafa question kelen musokɔrɔba i bɔlen lu jɔ kɔnɔ ka ye min kɔnɔ sisan musokɔrɔba question kelen k'i bɔlen lu jumɛn kɔnɔ ka na i ye min kɔnɔ sisan k'a bɔlen falani kana yan k'i yɛrɛ kanu kama ko kajaba de y'a sababuya kana Jobala kita sosun no tu. Cameraman teson. Boko cameraman teson. Jobala kiri so cameraman teson. Sebari kelima. Ani nasi. Ani yirila dɔn firamugu mɔgɔ caman sɔnna sun nɔ
ko mɔgɔ mugan sɔnna ka ban nasiw dira firamugu dira sɛbɛndenw dira o bɛ mɔgɔ 30 bɔ firamugu nin bɛ kɛ tulu la a kana ban a ka to k'a mɔ nasi nin bɛ la caya ka parfum k'a la ka to k'a mɔ sɛbɛnden bɛ kara jɛman na ka bilen 1 litre awaji bidon Delimsa ko musokɔrɔba wele min kɛrɛfɛ n'o b'a nama bolo fɛ k'o ye mun f'i ye k'i k'o fɔ ko y'a baden kɔrɔmuso de ye min b'a nama bolo fɛ k'a nalen sa ko y'a ɲininka k'i ye mun fɔ k'ale ko k'a y'a bolo yira ko 7 kelen wa 2 malobɔrɔ kelen k'i bɛ se malobɔrɔ kɔrɔ wa Delimsa k'a bɛ lajɛli kɛ jama bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ déplacé kana k'a b'a bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔw bɔlen voyage la taama yɔrɔ ka se yan ko sɔngɔ temili bɛ se ka dɔ k'o la sɔsɔlikɛlaw jɔn bɛ kalan na u fila la ko jɔn kalan na u fila la n'a y'i cɛsiri kalan na sɛbɛnni min bɛna d'a ma a bɛ taa faransi a bɛ soba wele k'a f'a ye ko n'i b'i cɛsiri kalan na i k'i cɛsiri a la n'i dun t'i cɛsiri a la i k'i cɛsiri a la ko n'i cɛsiri a la fana i bɛ taa faransi i bɛ tila ka soba wele k'a f'a ye a bɛ gɛrɛn 2 la k'i bɛ gɛrɛn 2 la k'i ka gɛrɛn 2 bɛɛ bila dɔw ye kɛlɛ kɛ semaine na ko dɔw ye kɛlɛ kɛ semaine na y'a faamu tɔgɔlendɔn fɔlɔ de y'a fɔ ko ne muso ye sitan ye ko tɔgɔlendɔn de fila o de y'a fɔ ko sisan tɛ sɔrɔ bilen dɛ ko sisan tɛ sɔrɔ bilen n'o kɛra dɔrɔn kɔni bɛ goya ko sɛbɛnden kelen bɛ d'u ma k'a fila bɛ waatɔ faransi diyagoya la ko 1 bɛ d'a ma a ka sɛbɛnden kalaw la n'a sera k'a mara san 3 min bɛ kalan na k'a bɛ ko ka diɲɛlatigɛ ɲalen ye ko mɔgɔ si t'a fɛ yen min kalan don nin ye ala
cameraman be ane cameraman kelen mura be wot man no na kana je gina cameraman be la bi sebuga ka lasika sali taxi uga lasi jansan ke menane tablang bal bravo Komunum bora buguni mo flag na ko buguni ko jigina fen kelem posila ko go bokko di sewa digla fen kelem do posila ka ko bokko di sewa ha ko da bar fen mo flag mbole buguni digla fen do be do posila fen do ka bokko di sewa Kabaga nyero teka sebenen lang kadama me kapte dama suinere. Ko paske kalala atanna alala kadonna. Ko biya kata temeli fi. Ko be se ka don lang kadama. Ilo angkat lan na fu. Ito. Aha. Kamera. Many dan kali fere. Nam sewa kami fu kaka dimaya fu ke param fu ke maram fu maren ni matai wala don ngata langsung ko ka balma fu Kerengrania Salisiri depuis 2011. Naman nalisro ma fo marende nana na besewa jansa waksila ba jansa pasana. Kaka foli bai. Kabali mamsu bela telefu. Dokumana dokumsu. Kabafu. Kadokumsu. Diablo. Ambele Diablo ni. Wajibale kapa. Ko chaman tamelenda. Alors aku gini be ko chamana. Na tempula duma. Abe digari. Kabe mama tamba korbar. Mo chama be andu malarabi. Ani larabi kumale telefon na. Ko kabita bale laje konya kasali kai. Na bora kapta tunelo la. Ka foli bai. Ayibale apuni. Jelemsa. Sewa kisra tabulu. Koronya. Ko dusukundu. Abe mo dan tukuri la. Sino sansa. Mogo bisa ka ese sewa bena. Abenola.
fo santan santan ko dogara kuna mabang koni jeli ni elementaire kanga so ko fo ka so be kata so ulu koni bla ko wondi wana me woga bundi na ru hadi wo be kini la barga jeli kanga so elementaire kanga so jelu te so elementaire te so aha Kabe Abidjan ka befu. Yagoni la sisiri. Aha. Kugo kuga tisorti kani malitai. Ye tisorti den kemetlang ko blakana. Anyale ni malitai. Me ku fana be ina ko kaira ka fo ye malien. Abekli. Kuga foli buye. Aha. Jelimsa. Radio alimentaire udasi patan jinati lasi kamara pudi. Radio so alimentaire kodi temelema. Kotamere. Jadi seru pambera. Kadasi patan dam. Buka tambah. Kodi pambera. Jeli Musa. Kuka patan di Jeli Musa era. Kubarga. Ablang lo bukan gaji. Mau kerja kena. Waktu bagai mungkin ko mau forakas lagi pasti mana. Kubarga. Kuboleh boy. Jadi pening jabati. Baduru be akadi pening mah. Baduru be. Kubarga. Kita lah doa kamu. Abron maga ini. Untuk melenggo. Jalil Lamin Jawati. Baduru be akadi mah. Baduru be. Jelim maga. Jelim maga nana. Jelim maga. Bam flavia kali jelim maga ma. Jelim maga. Uflay. Usman kameraman. Jauh. Nah mulai. Nanti kabar dah suveri. Baduru be ko kadi Usman kameraman ma. Karim. Salif kameraman Inasi TV. Abe ande, salu be Korea. Salu Baduru. Semal kita mau lihat punya salah. Dirisa kameraman. Obea. Abe mi 25,000. Selo kelem banyak. BNB Production. 25,000 ko bodai. Oh, Franflen. Oye. Ya kamera juga belum. Dibeli ba. Ba flabe kadoma. Uflen. Bamsa konta.
alimentaire radio ka bɔ Marakala. Ouais. Non. Ko 5000 ko di ma. Des éléments de l'agriculture vraiment sécurité. Pour de sécurité mo. Rana ka jama. Ko ka wa warom ne ka duma. Bravo. Aha. Samaya Yakuba Dumuya. Ba Flabe Akoka Duma. It does work. Bunin Namara. Ba Flabe Kari Namara. Take a magana nugget. Huh? Namara Itakama. Kono wa yo be mabi Sebende min dira mauma kat ma nogo drone bi kado ke femme kam masaya be ban fo alata ko ya do yi e bet la ki hami fo kabli framu daga trula kam nasi beke jago birangono ka jiro kaka ka parfum kala ka to ka muima soman sufe barga simin mungen nale kuna sira ka sebeden no soroda olo la sin nuira para mo kamara del muso konye jama bedo kira mandoya na kira bena ka sahabatu bamana ngote ko ma yele ma don kilete yana ga kuma damana ba fo auzu billahi minash shaitani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ta'ala yedi lasi nay do folo mena bagoro babugul la ya itirike ande ka kalande drisa boare na masadanga ayenyo azoro o godego kenaka ayeteme wala ya to da ella sila yi seta ka buika soya ka ta foli ka tukono kamala sibita maforo kamala tabu na maforo kamala kamaja shine kamaja bugari si